ame aw futuni Sherifla Jabara Sugandila jamkan kelen sariya blondo aw ma fili aw ma ɲina few wala sariya blon kono ina fɔ dɔgɔfara tɛmɛnen an kun ye segi kɛ cogo min na kana ni hakilina min bɛ se k'a to an b'a dɔn douane ka baara ye jumɛn ye u jɔyɔrɔ ye jumɛn ye faso yɛrɛ yiriwala n'o ye développement économique ye o thème kelen an b'o kan ina fɔ an kun ye layiru di aw ma dɔgɔfara tɛmɛnen cogo min na ni aw hakili b'a la douane ɲɛmaaba inspecteur général la Mame Dukara ale anw bilasira ni kibaruya caman ye kunnafoni caman di ama hali douane ta yɛrɛ bɛ kɛ cogo min na cɛden ta bɛ kɛ cogo min na ka se ka anw bilasira ni o bɛɛ lajɛlen ka na ɲɛfɔli kɛ douane yɛrɛ ka sigilen don cogo min na douane sigilen don cogo min na ka se ka anw bilasira o kɔnɔna na ka daminɛ direction générale la fo ka taa se an ka région ma hali hakaja région kura fila mun kirida kɔsa in na nomination kɛra ka taa o yɔrɔ ninnu na walasa douane a ka baara tɔ ka ɲɛ a bolo baaraw ka se ka kɛ teliya la baaraw ka se ka kɛ ɲuman ye walasa jamana yiriwa sɔrɔ o ka se ka sabati jamana kɔnɔ o la bi an bɛna ɲɛsin min ma kosɛbɛ aw kun sigilen ka min kɔnɔ o de ye dédouanement bɛ kɛ cogo jumɛn na an b'a mɛn k'a fɔ ko guichet unique o guichet unique o bɛ baara kɛ cogo jumɛn na ni ala sɔnna ne ni aw an na kibaruya sɔrɔ o kan fo ka taa bila maa minnu bɛna ni minɛn jugu ye minɛn minnu man ka don jamana kɔnɔ fewu sariya yɛrɛ tɛ jɛn ni minnu ye douane bɛ baara kɛ wulikajɔ kɛ walasa ka se ka o minɛn ninnu k'olu minɛ ni a tigilamɔgɔ minɛna o ko kan ka kɛ cogo min na ka bila sariya ka baara kan fo ka taa se tribunal la ni ala sɔnna sisan ani DG an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kibaruya kan. Monsieur le directeur général i ni ɲakuma dɔgɔfara tɛmɛnen an sigira ka masala i ye fɛn caman ɲɛfɔ an ɲɛna o kɔnɔna na an ye maa ka ɲininkali sɔrɔ san'an ka don bi jamukan kɔnɔ min y'a jira k'a fɔ ko douane ka recrutement i ye ɲɛfɔli k'a ɲɛna dɔgɔfara tɛmɛnen mais min ma faamu o kɔnɔ o de ye san o san yala douane bɛ maa ta kɛ wa walima waati bɛ yen nɔ maa ta bɛ k'o kɔnɔna kɛrɛnkɛrɛn na recrutement. Min ye recrutement yɔrɔ ye c'est que douane y'a fɔ cogo min na service public de don faso ka service de don douane tɛ komi cakɛda don k'a fɔ ko douane bɛ mɔgɔ ta k'a yɛrɛ ye anw bɛ min kɛ san o san an ka ɲɛmɔgɔw b'a ɲini an fɛ n'o ye ministère de l'économie et des finances douane mako bɛ mɔgɔ joli la an bɛ an ka besoins sɛbɛn an mako bɛ catégorie C ni hakɛ la an mako bɛ catégorie B ni hakɛ la an mako bɛ catégorie A ni hakɛ la an b'o ci ka taa an ka ministère la n'o taara ministère la maintenant faso yɛrɛ nafolo mun b'u bolo o mɔgɔ ta kama olu bɛ a décider ni nombre ka ɲi ou bien n'u bɛ dɔ fara kan ou bien n'u bɛ dɔ bɔ a la donc n'u y'o arrêté fonction publique bɛ concours organisé o nombre de ye di ka concours kɛ n'o ye mais nombre in lielen bɛ min na c'est que a ka di moi je sais même ministre ye an ka ɲɛmɔgɔw ye ni nombre mun taara foyi kana bɔ a la mais gɛlɛya dɔw bɛ yen o de bɛ jamana yɛrɛ empêcher ka nombre sugu dɔw ta ni concours kɛra ni minnu passera maintenant olu bɛ an y'a fɔ cogo min na siɲɛ tɛmɛnen na olu mana concours ni fɛn bɛɛ kɛ ka ban waati min na o bɛ sɔrɔ ka bila ministère ka bolo kan ministère de b'u bila douane bolo kan pour que u ka taa baara kɛ douane na. O yɔrɔ diyara n ye kosɛbɛ pereperelatigɛ hakili la maa minnu mako tun b'o kibaruya la u y'a sɔrɔ bi an b'a fɛ ka min dɔn sa monsieur le directeur général o de ye douane yɛrɛ jɔyɔrɔ hakilina yɛrɛ ye min ye le thème l'apport des douanes dans le développement économique e bɛ se ka mun sɔrɔ k'a fɔ an ɲɛna douane yɛrɛ jɔyɔrɔ faso nafoloko la. I ye question min fɔ nin ye question girimanba de ye an ka laseli tɛmɛnenw na an da sera a ma c'est que n'i ye douane jɔyɔrɔ jateminɛ jamana dɔw la olu ka douane jɔyɔrɔ tɛ nin ye k'a fɔ ko douane bɛ se ka joli de sɔrɔ k'a bila trésor public kɛsi kɔnɔ jamana caman bɛ yen n'a bɛ f'u ma ko jamana développé baw olu t'o phase kan mais pour le moment anw bɛ yɔrɔ min na c'est que douane jɔyɔrɔ ka bon kojugu budget fali la n'i y'a jateminɛ bi anw fɛ yan service damadɔ bɛ yen n bɛ se ka saba dɔrɔn de ta sinon caman de bɛ yen minnu jɔyɔrɔ ka bon budget fali la wari la c'est que n bɛ se ka min fɔ fɔlɔ o ye impôt ye bi bi in na impôt jɔyɔrɔ ka bon kojugu Mali trésor fali la
ni impôt bɔra yen douane bɛ na douane fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ domaine bɛ yen a caman bɛɛ b'i débrouiller en tout cas a bɛ fɔ cogo min na ko sama y'i pan woro kari la limɔgɔ y'i pan woro kari la bɛɛ fanga de b'a woro kari recette ye fɛn dɔ ye k'a fɔ ko belebele bɛ yen ou bien fitini a bɛɛ de bɛ fara ɲɔgɔn kan k'a bila kɛsi kɔnɔ pour que ka se ka jamana ka dépenses exécuter n'a ye donc n'i ye douane jate minɛ douane san o san niveau dɔ de bɛ di douane ma jatew de bɛ bon a bɛ lajɛ san o san a bɛ yɛlɛ san o san a bɛ yɛlɛ a bɛ jateminɛ bɛ kɛ k'a fɔ salon aw ye nin kɛ donc n'i ye jateminɛ sugu dɔ kɛ dɔɔni kan ka fara minɛn minnu bɛ na dɔɔni kan ka fara a kan donc n'i y'u fara ɲɔgɔn kan a bɛ ɲini douane fɛ aw ka nin montant ɲini ka nin don kɛsi kɔnɔ san kɔnɔ ni ministère y'o ci ka na an ka ministère de l'économie et des finances ni ministre chargé du budget madame Bari Awasila ni a ɲɛmɔgɔya b'u bolo bi vraiment o cɛsirilen don kosɛbɛ a ko la n'u y'o di an ma anw fana bɛ sigi an ka yɔrɔ la ka tila an ka bureau ni ɲɔgɔn cɛ n'a tilala bureau ni ɲɔgɔn cɛ don o don an bɛ sigili kɛ k'a lajɛ ko taabolo bɛ cogo di fo ka taa kalo sa c'est pourquoi depuis kalo don fɔlɔ fo ka taa sa an bɛ ɲɔgɔn ye sɔgɔma an bɛ ɲɔgɔn ye tile k'a lajɛ Mali kɔnɔ bureau bɛɛ lajɛlen na wari min fɔra ɲɛna an bɛ kan k'a sɔrɔ cogo di ni gɛlɛya min bɛ yen an b'a corriger ni an bɛ se ka min corriger an ka niveau la an b'o corriger n'an tɛ se ka min corriger an ka niveau la an bɛ an ka ɲɛmɔgɔw saisir n'o ye an ka ministre de l'économie et des finances wa kuma caman na pour ne pas dire à 100% ni gɛlɛya b'an kan n'an y'a lase an ka ɲɛmɔgɔw ma u b'an dɛmɛ ka gɛlɛya ninnu corriger pour que an bɛ se ka avancer cogo min na anw ka laɲini ni min dira douane ma douane furadama ka laɲini y'o de ye a bɛ fɔ de ma ko douaniers ka credo de y'o ye ni min fɔra ko an k'o ɲini anw bɛ kɛlɛ de kɛ an b'an cɛsiri pour que o ka se ka sɔrɔ maintenant pour que o bɛ se ka sɔrɔ n'i ye minɛn minnu bɛ don Mali kɔnɔ minɛn sugu giriman fila de don minɛn jiman bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko taji bureau kelen de b'an bolo yan n'o ye bureau des produits pétroliers min chargelen bɛ ka o ɲɛnabɔ Mali bɛɛ tɔgɔ la mais antenne dɔw b'a bolo kelen bɛ Kayi kelen bɛ Segu kelen bɛ Sikaso fɔlɔ kelen fana tun bɛ Gawo mais pour le moment o tɛ ka baara kɛ donc taji bɛ occuper bureau kelen de fɛ montant dɔ dilen don fo k'o montant sɔrɔ yen minɛn tɔ ninnu n'a bɛ f'o ma ko minɛn solide marchandise tɔ ninnu o bɛ tila bureau tɔw ni ɲɔgɔn cɛ donc minɛn dɔw bɛ yen n'a nana a bɛ droit sara directement donc olu bɛ a droit sara de daminɛ depuis frontières la bureau minnu bɛ yen n'a bɛ f'o ma ko bureau secondaire a bɛɛ n'a fanga don olu ka baara ye min ye ni minɛn droit n'a a valeur tɛ tɛmɛ 3 millions kan ni caman tɛ olu bɛ se ka dédouaner i b'i ka baara kɛ yen dugu ka di Mali kɔnɔ i bɛ continuer i bɛ taa yen mais ni chargement complet de don k'a fɔ ko camion fa minɛn de b'i bolo en ce moment là taayɔrɔ min ka di ye i b'o ta depuis frontière la i b'i kun da yen bureau kan n'i sera yen o bureau bɛ baara kɛ sariya ko ka baara kɛ cogo min na baara bɛ kɛ ten bureau suguya 3 en gros an bɛ se k'a fɔ ko o de bɛ occuper o minɛn sugu ninnu na c'est que ni minɛn don n'a bɛ f'a ma ko exonération ye fɛn ye faso ye taxi dɔw bin minɛn dɔw kan n'i bɛ na n'a ye sariyaw de b'u la donc n'o sariyaw bɛɛ dafalen don i bɛ taa bureau min na o ye bureau kelen de Mali la an b'a fɔ o ma ko BMEX le bureau des exonérations et des Maliens de l'extérieur donc o bureau de chargelen bɛ fɛn exonération ko kuma ye o baara bɛ kɛ yen bureau de la exonération dɔw bɛ yen a ka girin exonération dɔw bɛ yen exonération fitinin don mais dès que en tout cas a bɛ fɔ ko exonération dɔrɔn baara bɛ kɛ yen de bon ni bureau wɛrɛ fana bɛ yen n'a bɛ fɔ o ma ko bureau des régimes économiques ni a bɛ wele couramment 801 o bureau fana bureau kelen dɔrɔn de don min fana sigilen bɛ faaba kɔnɔ yan
anga entreprise ou bien anga jagokala munu n'u ye charia labato k'a fɔ ko entrepôt b'u bolo entrepôt suguya fila don entrepôt de stockage ou bien entrepôt industriel i ni ka minɛnw bɛ se ka na entrepôt de stockage la ni sariyaw bɛɛ dafalen don ka taa i bɛ se ka taa minɛn jigin yen minɛn bɛ bila yen k'a datugu waati bɛ kɛ i tɛ droit sara fo n'a bɔ kuma sera waati min na i bɛ sɔrɔ ka droit sara olu ye nɔgɔyaw ye ni faso kɛlen bɛ ka olu accorder mais sariya de b'a kɔrɔ fo ka sariya ninnu labato ou bien minnu kɛlen bɛ ka entrepôt dilan usine tigiw u bɛ na ni minɛnw ye ka na baara kɛ k'a bayɛlɛma k'a kɛ fɛn dɔ ye pour que k'a di maliyɛnw ma donc bureau min bɛ occupé o la anw fɛ yan o ye 801 maintenant camion ba minnu bɛ na don o don n'an b'u tɛmɛtɔla ye don o don olu bureau de bɛ n'a bɛ fɔ ma ko bureau principal minnu ka baara ye n'i nana sariya ko ka minɛn dédouaner cogo min na i b'a dédouaner o cogo la n'i tilala waati min na i bɛ sɔrɔ ka continuer ka taa yɔrɔ min ka di Mali kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ an ka minɛnw girimanw bɛ bɔ dugu minnu na bi o ye Sénégal n'i ye Sénégal ta bi pratiquement 60% an ka importation o bɛ bɔ Sénégal fɛ fɔlɔfɔlɔ la an ka minɛn girimanw tun bɛ bɔ Côte d'Ivoire de mais olu ye gɛlɛya min sɔrɔ o sanjan in na o ye activitéw yɛlɛma donc an ka jagokɛla caman taara ni Sénégal fanfɛla ye mais bi Sénégal kɔfɛ Côte d'Ivoire bɛ yen mais ni mɔgɔ min bɔra ni Sénégal port ye sisan n'i ka minɛn kan ka dédouaner n'i bɔra Sénégal bureau fila de b'i bolo sinon bureau saba i bɛ se ka i ka formalité kɛ yɔrɔ min na k'i ka droit saralen kɔfɛ maintenant yɔrɔ min ka di i bɛ continuer ka taa yen bureau fɔlɔ n'an b'a fɔ ma bureau principal o ye Kayi bureau ye n'o m'i diya n'a ka di i ye i bɛ se ka taa dédouaner Keɲeba bureau principal kelen bɛ yen bureau principal de Keɲeba sabanan o ye Kati bureau principal de Kati mais minɛn giriman fanba minnu bɛna Bamakɔ kɔnɔ an bɛ se k'a fɔ a giriman bɛ dédouaner Kati de dédouanement sariya de b'a la sariya minnu bɛ dédouanement na c'est que douanier ni commerçant tɛ baara kɛ directement u bɛ baara kɛ toujours mɔgɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ min bɛ douanier ni commerçant ni ɲɔgɔn cɛ an b'a fɔ o ma transitaire commissionnaire agréé en douane olu ye mɔgɔ ye minnu yamaruyalen don faso fɛ ka baara kɛ commerçant tɔgɔ la douane kɛrɛfɛ pour que u ka minɛn d'u ma an b'u dɔn ni transitaire de ye donc transitaire de bɛ baara kɛ pour que fɛn fɛn kan ka kɛ sariya la papier minnu kan ka di droit minnu kan ka sara trésor la a bɛɛ bɛ passer olu de fɛ minɛn mana ban maintenant olu de bɛ minɛn ta ka taa minɛn di minɛntigi ma donc n'i bɛ bɔ Dakar ni bureau saba de b'i bolo n'i bɛ bɔ comment on appelle La Guinée bureau kelen de bɛ yen bi ni minɛn bɔra La Guinée port fɛ ka na Kuré Mali fɛ bureau 200 o de bɛ chargé au dédouanement na bureau kelen bɛ yen sur papier mais pour le moment an ma a opérationnaliser fɔlɔ o ye Sɛbɛnnikɔrɔ bureau ye mais taalen ɲɛ n'Ala sɔnna je crois que ni condition dɔw réunir la Mali direction générale des douanes bɛna a bureau ni sigi sen kan bon port wɛrɛ fana bɛ yen min ye Mauritanie port ye min ye Ghana port ye min ye Cotonou port ye ani Lomé port ninnu fɛn fɛn mana na bureau principal minnu b'olu ɲɛ o ye Kucala bureau Segu bureau Falajɛ bureau ani Sikaso bureau donc nin bureau fɛn fɛn na baaraw bɛ kɛ cogo min na a bɛɛ bɛ kɛ ni sariya kelen de ye k'a fɔ n bɛ taa baara kɛ Sikaso o ka nɔgɔ n bɛ taa baara kɛ Kayi o ka nɔgɔ o tɛ Mali ye jamana kelen de ye sariya kelen de don i mana taa bureau la donc o sariya ninnu sariyaw dɔnnen don minɛn mɛna na ni sariya kan ka boli cogo min na ni a bɛ fɔ ko taxe minnu kan ka sara livre b'an bolo n'an b'a fɔ ma ko tarif minɛn bɛ bɔ dugu min na o bɛ a permet k'a fɔ ni taxe de kan ka appliquer donc i y'a dédouaner kɔrɔn fɛ o i y'a dédouaner tilebin fɛ o a bɛɛ ye sariya kelen de ye ni sariya ma dafa an ye min fɔ structure bɛ yen minnu ka baara ye ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka baara latile
pour que charia ko min ka kɛ o bɛ kɛ o ye BMI ye o ye enquête douanière ye o ye direction du contrôle après dédouanement o ye le bureau du contrôle interne an ye min fɔ an ka laseli tɛmɛnenw la donc nin bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nin bɛɛ de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ pour que faso ye min ɲini douane fɛ ko douane k'a réaliser an bɛ se k'a sɔrɔ cogo min na u b'a di bakuruba la san kɔnɔ mais an yɛrɛw b'a tila tila kalo o kalo an bɛ se ka min kɛ an b'o fɔ et an ka baara ye don o don sɔgɔma ni wula ka lajɛ est-ce que an ye min arrêté an bɛ se k'a sɔrɔ c'est vrai que san dɔw kɛra montant minnu tun dira douane ma o ni bi montant kelen tɛ mais douane comme cɛba caman tɛmɛna douane kɔnɔ sanw kɛra olu sera ka réaliser mais kɔsani na gɛlɛyaw caman bɛ jamana kan o gɛlɛya giriman fɔlɔ min kɛlen bɛ ka an degun kojugu an y'a fɔ an ka kuma daminɛ na o ye k'a fɔ ko an ka région damadɔw bɛ yen olu bilama vraiment u jɔyɔrɔ tɛ an ka recettew la en tout cas an ka faamaw kɔni bɛ laɲini na don o don ɲɛmɔgɔw bɛ en tout cas jateminɛw na ani an yɛrɛ maliyɛn damaw an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo min na pour que dɔɔni dɔɔni bɛɛ ka se ka a jɔyɔrɔ fin Mali joli la mais o n'a tan o fan yɔrɔ minnu b'an bolo ni an bɛ kan ka baara k'o kan an kɔni an b'an cɛsiri direction générale des douanes ne ni en tout cas n jɛɲɔgɔn baarakɛɲɔgɔnw pour que vraiment dana min n'a dar'an kan min ɲininen b'a fɛ an bɛ dɛsɛ de sinon k'a fɔ ko an bɛ saliya la an tɛ saliya. Directeur nin kɔrɔfɔw diyara n ye kosɛbɛ an ye kunnafoniya caman sɔrɔ bi dédouanement yɛrɛ kan an bɛ min mɛn sisan nɔ o de ye k'a fɔ ko guichet unique o guichet unique ale ka baara ale tilatilalen don ye bureau minnu fɔ tan walima ale yɛrɛ ye mun ye guichet unique. Guichet unique an fɛ yan n'a fɔra guichet unique o ye mobili de ye mobili de o tɛ dédouaner bureau bɛɛ la mobili n'a kan ka na capitale kɔnɔ Bamako bureau kelen dɔrɔn de bɛ yen min chargé bɛ k'o dédouaner a bɛ fɔ de ma ko guichet unique mais ni Bamako bɔra la Bamako ni Kulikoro mobili fɛn fɛn bɛ dédouaner Bamako ni Kulikoro région kɔnɔ en tout cas bureau guichet unique kelen dɔrɔn de b'a dédouaner o kɔfɛ maintenant région tɔ bɛɛ bɛ se ka mobiliw dédouaner mais an bɛna waati min na de salon ministre ye a ɲinan fɛ ministre de l'économie et des finances a y'an wele k'an sigi k'an ɲininka guichet unique dédouanement ani mobile dédouanement dans les autres régions munna mɔgɔw b'a fɔ au lieu que n ka dédouaner Bamakɔ n bɛ taa dédouaner Kayi n bɛ taa dédouaner Sikaso n bɛ taa dédouaner Gao n bɛ taa dédouaner Mopti bon an yɛrɛ ni an y'an sigi kɛ ka ɲɔgɔn ɲɛ kɛ ka jateminɛw kɛ an ye fɛɛrɛw sɔrɔ fɛɛrɛ min n'an y'a daminɛ depuis 2019 bi bi in na ka taa 2019 fo bi o kɔni bɛ se ka o perepere latigɛ k'a fɔ mobili kɔni n'a bɛ don Mali kɔnɔ condition kelen dɔrɔn de don fɔlɔ san tɔw la an tun ma se ka organiser ka se k'o kɛ mais depuis 2019 Mali douane sera ka organiser bi en tout cas ka déroulement kɛ de telle sorte que n'i y'a kɛ guichet unique la o i y'a kɛ Mopti o i y'a kɛ Sikaso i y'a kɛ Segu a bɛɛ niveau kelen de ye donc a bɛɛ montant ye kelen a bɛɛ ye montant kelen parce que mobili dédouanement sariya de b'a la mobili kura ani mobili kɔrɔ o dédouanement tɛ kelen e bɛ se ka na ni V8 kura ye ne bɛ na ni V8 ye min ka ca ni san 10 ye n'an taara dédouanement kɛyɔrɔ la e bɛ min sara ne t'o jaka sara donc sariyaw don transitaires b'a dɔn mɔgɔ min mana n'u ka mobili ye fana depuis i ka mobili mana a ka di ne ye depuis i b'a fɛ ka mobili san i k'i ka transitaire wele i k'a fɔ i ka transitaire ɲɛna ne b'a fɛ ka avant-6 san n b'a fɛ ka 190 san n b'a fɛ ka V8 san a droit bɛ bɛn joli ma n'i bɛna Bamako kɔnɔ a ma se i ka taa yɔrɔ wɛrɛ o a kɛ Bamako yan c'est la même chose n'i sigilen bɛ Mopti de a ma se i ka na Bamako i b'i ka dédouanement kɛ Mopti i y'a kɛ Mopti prix min na i y'a kɛ Bamako prix min na a prix bɛɛ lajɛlen de kelen en tout cas Mali douane kɔni depuis 2019 an y'o taabolo kura de ta et ala barika la
au tableau ni vraiment avec un continuer et en quelque sorte mesure ta continuer vraiment ka surveillance pour que an kana se ka bɔ o kɔnɔna na cogo min na. Directeur ni diyara n ye walawalali an ye faamuya caman sɔrɔ nin kɔnɔna na mais an b'a fɛ ka min dɔn sisan o de ye dédouanement kɔnɔna na motow ta parce que dɔw b'a fɔ ko n ye moto san ko est ce que ko e ye min san k'a dédouanement don bon ni a y'a sɔrɔ bolifɛn fɛn o fɛn bɛ don jamana kɔnɔ n'a bɛɛ bɛ dédouaner motow ta ou bien particulier yɛrɛ de b'a ka moto dédouaner walima commerçant de bɛ moto dédouaner ka sɔrɔ ka don n'a ye. Bon an kɔni ye min fɔ c'est que n'i ye Mali jate minɛ c'est à dire que Mali ka bon Mali tabarikala jamana belebele de don depuis an ma se bi ma depuis waati min na an bɛ fan bɛɛ donrow ka ca donc trafiquant dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ yen minnu bɛ don ni moto ye kelen kelen fila fila fo ka taa se hakɛ dɔ ma mais an bɛ se ka min fɔ minnu bɛ na groupage la mobiliw kɔnɔ olu bɛ dédouaner c'est à dire que à nombre total de la pour i ka bɔ cour kɔnɔ ni moto hakɛ min b'i bolo 200 moto 400 moto à niveau dɔnnen don n'o sarala maintenant i bɛ bɔ mais n'i bɔra maintenant normalement commerçant n'a ka transfert ou kan ka segin ka na douane na pour que ka papier dilan certificat de mise à la consommation o kan ka dilan moto kelen kelen la baara min don a baara ɲɛ ka misɛn kojugu n'o kɛra maintenant douane bɛ papier dilan o papier bɛ ci ka taa direction nationale du transport la pour que ka formalité tɔw kɛ yen k'i ka carte grise n'i ka plaque d'i ma mais dɔw bolo a baara ɲɛ ka misɛn tellement que u tɛ u tilen k'a kɛ directement sinon mobili n'a nana ni moto hakɛ min ye douane na en tout cas bɛ dédouaner mais ni moto donna cogo sugu dɔ de la n'a ma dédouaner u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sugu kɔnɔ parce que douanier mana kɛ cɛ ye cogo cogo fournisseur dɔw bɛ en échappé donc ni moto ye douanier échappé ka taa yɛrɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ n'i taara k'i b'a san normalement i bɛ se ka wuli ka taa i ka dédouanement kɛ parce que bureau bɛ yen i bɛ se ka na n'i ka moto ye i kelen k'i ka moto dédouaner a bɛ se ka kɛ. O possibilité bɛ yen. A possibilité bɛ yen an yɛrɛ y'a caman kɛ ka tɛmɛ a possibilité bɛ yen n'i wulila k'a fɔ n ye moto san n nana n b'a dédouaner a bɛ kɛ a bɛ dédouaner ka d'i ma. O diyara n ye kosɛbɛ dédouanement an ye faamuya sɔrɔ a la bi kosɛbɛ mais ni an donna sisan nɔ ka jɛmukan kɔnɔna na infraction douanière e bɛ se ka mun ɲɛfɔ an ɲɛna o kɔnɔna na la classification des infractions douanières. Bon, infraction douanière ye fɛn ye c'est à dire que charia kelen bɛ douane bɛ marché ni charia de ye maintenant n'i ma charia bato et que charia punilen don a bɛ fɔ de ma ko infraction douanière infraction douanière an bɛ se k'a fɔ kulu belebeleba fila de don kulu fɔlɔ an bɛ se k'a fɔ minnu tɛ infraction jugumanbaw ye an b'a fɔ olu ma ko contravention douanière o contravention douanière kɔnɔ classe 4 de don donc o faute fitinin bɛ yen a bɛ fɔ o ma ko contravention de première classe o tɛ gɛlɛmanba ye mais n'i filila i ka baara kɔnɔna na o amende bɛ se ka taa fo 100 000 francs 10 000 ka taa 100 000 maintenant contravention deuxième classe fana bɛ yen o fana ka girin ni fɔlɔ ye contravention de troisième classe bɛ yen contravention de quatrième classe bɛ yen mais ni contravention kɔnɔna ninnu na k'a fɔ ko ka taa tribunal la ka taa n'i ye kaso la o tɛ yen mais n'i nana infraction giriman filanan kɔnɔ n'an b'o fɔ ma ko délit douanier anw bolo o ye infraction girimanw ye par exemple n'i ye minɛn ta ka bɔ siraw fɛ sira mun bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn cɔ nin sira in tɛ taa bɔ douane si kan n bɛ se ka sira nin ta k'a munumunu ka taa n yɛrɛ sɔrɔ duguba kɔnɔ ka sɔrɔ n ma tɛmɛ douane fan si fɛ n ma tɛmɛ faama si fɛ n'i y'o sugu kɛ a bɛ se ka kɛ aw mɔgɔ damadɔ ou bien aw mɔgɔ caman ou bien ka na ni minɛn ye papier foyi t'a la olu bɛ considérer délit kɔnɔna de la maintenant délit ninnu classe giriman fila de don mais délit kɔnɔna o dɔw bɛ yen o bɛ se k'i lase kaso la mais pour que i ka se kaso la forcément tɛmɛ bɛ kɛ justice de fɛ o de b'a ka baara kɛ maintenant
ka taa n'i ye kaso la mais n'i ye contravention jateminɛ contravention pratiquement an bɛ baara k'a kan don o don contravention mana kɛ n'i ye douane ta ye a bɛ se k'a fɔ ko facilité min bɛ yen c'est que douanier bɛ se ka i ka infraction wari n'i ko ko jɔnkala n sɔnna n jalaki don mais n bɛ yafa ɲini n bɛ transaction ɲini o bɛ se ka kɛ contravention kɔnɔna la donc n'o de don ni sariya ko par exemple ko ka 100,000 ou bien 1,1 sara bon niveau fɔlɔ o ye a kɛra bureau min na fo ka taa se o ka directeur régional fɛ olu bɛ se ka circonstances lajɛ est-ce que nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye est-ce que a y'a dabɔ a kama fili de don wa est-ce que an bɛ se ka ni a makoto ka dɔ bɔ a kan ka min sara a man di ye donc n'o kɛra olu bɛ se k'o kɛ niveau fɔlɔ mais u bɛ taa laban directeur général de fɛ yen direction générale Bamako direction générale des douanes na bon mais dɔw bɛ yen olu kɔni n'o kɛra dossier bɛ traité douane fɛ an b'a ci ka taa tribunal la o ye an ka deliw ye très souvent an b'o ci ka taa tribunal la maintenant tribunal bɛ a ka baara kɛ o baara n'i kunna ma diya dɔw la a bɛ se k'i lase kaso ma. donc o b'a jira k'a fɔ garde à vue yamaruyalen bɛ douane kɔnɔna na. oui fɛn caman bɛ yen n'i y'a jateminɛ c'est que an ka texte ninnu caman bɛ yen farafinna caman yɛrɛ disons an ye an ka texte caman ta tubabuw de fɛ donc a prévalen bɛ sariya la yɔrɔ dɔw la mais an fɛ yen tuma caman an bɛ taa n'a ye faama bulon de la ka t'u mara yen yanni an bɛ an ka papier tɔw kɛ quoi. A diyara n ye kojugu monsieur le directeur général jɛmukan sera kuncɛyɔrɔ la sisan gɛlɛya belebele jumɛn bɛ yen nɔ dakuruɲɛ 2 i bɛ se ka minnu fɔ an ɲɛna douane yɛrɛ kɛlen don ka mun sɔrɔ a ka baara kɔnɔ. bon sani n bɛ gɛlɛyaw fɔ komi kuma kuncɛyɔrɔ don c'est à dire que n b'a fɔ vraiment an tɛ se ka kuma in kuncɛ ni an m'an ka ɲɛmɔgɔbaw fo ɲɛmɔgɔba ye jɔn ye fɔlɔ c'est que fɛn fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ c'est que jamanakuntigi de don n'o ye président de la république ye président de la république kɔfɛ maintenant o ye premier ministre min n'o ye anw yɛrɛ ka ministre de l'économie et des finances ani madame Bari Awa Sila n'o ye ministre chargé du budget anw ye en tout cas laɲini fɛn fɛn kɛ en tout cas ni a se bɛ jamana ye o y'a kan ye ni i y'a jateminɛ gɛlɛya min b'an kan bi c'est que anw tɛ se ka an ka frontières bɛɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ minɛn bɛ don k'a fɔ k'an b'u sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'an ye kɔrɔnfɛla jateminɛ bi minɛn fɛn fɛn bɛ bɔ Algérie frontière la bi minɛn minnu bɛ bɔ Mauritanie frontière la minɛn minnu bɛ bɔ Niger frontière la bi o minɛn ninnu sɛgɛsɛgɛli anw bolo o ye gɛlɛyaba de gɛlɛya min don vraiment an y'a lase an ka ɲɛmɔgɔw ma en tout cas ɲɛmɔgɔw bɛ jateminɛ na o ni an ka surasiw ani anw yɛrɛ o jaabi fɔlɔ min bɔr'o la u y'an dɛmɛ u ye kasabi d'an ma pour que an bɛ se ka a bɛ fɔ min ma base vie k'an ka douaniers labɔ ka taa n'u ye ka u sigi yɔrɔw la pour que minɛn minnu bɛ bɔ jamana ninnu na u kana se ka jigin ka na anw ka faaba kɔnɔ u kana jigin ka taa Kayi u kana jigin ka taa Segu u kana jigin ka taa Sikaso parce que ni o minɛn ninnu continuera ka jigin ten u ma droit sara a bɛ na an ka jagokɛla minnu bɛ yen n'u cɛsirilen don su ni tile n'olu bɛ taa minɛn ta ka na n'a ye ka waribaw sara faso ye ni an ma wuli ka jɔ kɛ a bɛ olu décourager a bɛ an ka recettes perturber kojugu donc pour ka se k'o baara kɛ nafoloba de don vraiment faso y'an dɛmɛ an sera ka mission 4 wuli vraiment ka mission 4 bila ka taa terrain kan o bɛ yen vraiment faw an ko foli kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye donc an bɛ se ka min fana fɔ. voilà sisan ka kuma kuncɛ welewelekan jumɛn b'i bolo sisan nɔ ka ɲɛsin jamanadenw ma walasa u ka sɔn kunnafoni na u seko la ka douane dɛmɛ a ka don o don baaraw kɔnɔ. n bɛ se ka min fɔ c'est que bi bi in na douane mako bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ ba de la
douane kɔfɛ n bɛ se ka élargi k'a fɔ fɛn fɛn ye bi porteur d'uniforme ye a kɛra sɔrasi ye o a kɛra garde ye o a kɛra polisi ye o a kɛra gendarmerie ye o a kɛra eaux et forêt a kɛra protection civile ye a kɛra douanier ye an bɛɛ de mako bɛ maliyɛnw na maliyɛn bɛɛ lajɛlen n'an y'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ko caman bɛ jamana kɔnɔ bi ala b'an dɛmɛ an bɛ se vraiment ka fu siri a ko la donc an bɛ dubabu de kɛ insécurité min b'an kan bi an ka ɲɔgɔn sɔn ni hakili ye ni min ye min ye yɔrɔ la i ma min faamu i ka weleli kɛ a kɛra i kɛrɛfɛla ye o a kɛra i dɔnbaga bɛ hali faaba kɔnɔ o i k'o wele i ye min ye sirakun na o i ye min ye bin kɔnɔ o i ka ci lase pour que an ka mɔgɔw bɛ se ka wuli cogo min na ka ko ninnu kunbɛn pour que an ye kasara caman ye cogo min na an bɛ se k'olu bali cogo min na en tout cas an kɔni bɛ min fɔ hali bi an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Mali ye jamanaba de ye donc an ka wara fɔ o y'a sɔrɔ a kunkolo b'i bolo maliyɛnw vraiment an kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka dɔ fara o kan hali bi pour que an ka kɛ jamana ye an jɔlen bɛ to cogo min na an ka ɲɛmɔgɔw ye min fɔ an bɛ se ka to o position na pour que ala b'an dɛmɛ an ka avancer. O de fɛ. Merci beaucoup an cɛ ni baraji vraiment n b'a ka laselilikɛla bɛɛ fɔ ala k'an kisi ala k'an tanga ala ka hɛrɛ kɛ jamana ye. Amina yarabi. Wala ni ne kun ye aw garizɛgɛ ye dɔgɔfara 2 ani douane ɲɛmɔgɔba n'o ye inspecteur général Mahamed Dukara directeur général des douanes officier de l'ordre national du Mali an n'ale ka se ka sigi ka masala douane jɔyɔrɔ ye mun ye jamana yiriwa la n'o ye sɔrɔ ta fan ye hakilila aw ye faamuya caman sɔrɔ nin kɔnɔ dédommagement aw kun ye ɲininkali caman k'a ko la n dalen b'a la faamuya sɔrɔla la jamana kɔnɔ nin waati hali an balimaw minnu bɛ jamana kɔfɛ se ka na nin waati an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye ni ala sɔnna waati wɛrɛ la fɛn o fɛn ye kunnafoni ko ye jamana forobacɛw ka baara la an bɛ sigi ka ɲɛfɔli k'o la ni an y'a faamuya nin cogo in na a ka ca ala fɛ dɛmɛ bɛ ɲɔgɔn an bolo o la douane ɲɛmaa an bɛ segin k'a fɔ a ka don o don cɛsiri la ka tila k'a fɔ ka sɔn ka na anw jaabi nin kɛnɛ in kan walasa ka jamanadenw aw kunnafoni a y'o sɔnni min kɛ ka na an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ni ala sɔnna ne ni aw dɔgɔfara wɛrɛ an na ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ la mun bɛ se ka aw dɛmɛ sariya baara dɔncogo la ani jamana forobacɛw u ka baaraw kɛcogo la ni an y'o dɔn an sen bɛ se ka don a la cogo min na n'ala sɔnna an n'o kɛ o la an b'a fɔ a kan mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh.